Balimao ani nyokuma kabakobe dugu kono bi lundi 22 juin 2026 Malion épisode kourarebe bituguni. Malion mena video ere de kala o ere kala mede. Assimi Goïta a ere ka sorasu ka konya la mogombe Assimi conseiller no togo ko général Yamoussa Kamara. Malion akuma milliard temps a milliard temps chouin ça nous connait coup d'état mikara ka ATT genga boui ale de que ministre de la défense yara milliard temps dun au milliard temps donné au enquête de kunganga wulako Assimi Goïta di senda oka Malion 80 milliards comme fana fara tuguni kanga 80 milliards chouin comme Mali ministre temps anikele ko yanga milliard bishegi fana chouin Assimi senda o fana dossier kan Assimi Goïta wolo benge nango Malion nebe boni perebu bebi Assimi Goïta wolo nango dambele a wolo benge nango dambele Assimi yola boli pour que justice kana mene Adama Sanogo noye Ablaye Mega numéro ke o fana bolla parce que oyo courante ke wardu Malion ala bise ka here ke onye chogo jume est-ce que Franci danga war chouin ka bonaya anga sorasuga milliard tamu chouina Yamoussa Kamara fait est-ce que Franci do que non mais ne be la prévu do ira aula Malion menda e mentikiladi mba fo onyena ube ka boka kuma fefe ke 600 mali aw koloshi Assimi be yoro mina bi Assimi be ka gelea fefe soro bi Facebook te ko kuma be ka ke réseau ka o te o engalondi avec atan galon tege ka noro mogo la karsani tero de be ka jeka Mali kele a benin corona cha bengalo Malion avec ka fefo va bengalo harama de I binoro yani ka jorla I talona woro mi be jorla Assimi talona woro mi de oye choueni oye janfadi oye namaradi oye ngalondi koko be kendi namara bala alabi libu nebe na fendo ira aula anga jangola je nyogofe nafolo de chouin milliards de chouin mogombe jamana nafolo milliard chouin ka jamana do nga milliard chouin ki sigi o nyogo terroriste dien kono o ka juwal ni terroriste o ka nga joka marfa chala di parce que o debe ka balibi ka courant sorobi o debe ka balibi ka sorasu recruter bi o da to anye kidal perdi o da to anye duro chama perdi c'est vrai mais la guerre c'est l'économie économie te Mali bolobi parce que y a war besoin malo mena viro mena sari kelembe kan tunguru koko ka mena be wala dia ka bela jela je nyoko fe Malion nye fefe fo na be bona be prévu anga janga na je folo e ma ne ka 600 vidéo sosol tseka o ba la je kunya jigun tekala do tseka ne soso munun tay kombe Assimi fe fasanjarabi olu ba la je be mama ka fo anti fe anga stratila o be da wondro mais avec un moufon galondo débat contre débat no de forêt basic kumenga anga jefolo anga maître Kassim Tapo la main avec un kumanfo. Là c'est Yamoussa, ministre de la Défense sous la transition, qui est venu à l'Assemblée nationale en huis clos. Vous occupiez un poste? J'étais vice-président de l'Assemblée nationale, je crois que j'étais 4e vice-président sous la transition en 2012. Et le ministre de la Défense Yamoussa a été appelé par le bureau de l'Assemblée à huis clos sur le problème des équipements de l'armée. C'était en huis clos, en raison de la nature de l'affaire, et on lui a posé des questions, et il nous a appris qu'il a payé, et le ministère de la Défense a payé 11 milliards à un Ukrainien qui est parti, et qu'on ne retrouve pas, et il n'a pas livré les équipements militaires commandés. Et c'est ça leur problème. J'ai pris la parole, j'ai dit, mais monsieur le ministre, comment vous pouvez venir nous dire à l'Assemblée nationale, au bureau de l'Assemblée nationale, que vous avez payé 11 milliards à un inconnu qui a disparu et que les armements ne sont pas là. J'ai dit, moi, je ne peux pas comprendre ça. C'est tout. Pourquoi est-ce que vous comprenez, Yamoussa, le fait que vous soyez cité dans ces... C'est ce que je vous dis, je ne... C'est-à-dire, au lieu Yamoussa, au lieu de ko sorasu ata ko politicien be chouenika o Yamoussa de wulila assemblée kono mo ma fo de mo be ka kuma ne Mali ministre korodi Kassim Tapo bebado c'est un magistrat mais il est avocat aujourd'hui ako milliard ta anikede
mɔgɔ min ye miliyari 11 sɔrɔsiw o wagati de la an ye Kidali perdi an ye Kidali perdi min kɛ f'an ye san 10 kɛ an ma sɔrɔ dɛ Yamusa général Yamusa ka faute de don miliyari 11 Sanogo ni ye coup d'état kɛ u ye miliyari 11 de di Yamusa Kamara ma ko ka taga équipement militaire san ko o dira mɔgɔ ma ko bolila o ye an t'a tigi tɔgɔ dɔn an t'a tigi jamu dɔn Malien aw ni Ala na kɛra cɛ miliyari 11 mɔgɔ ka boli n'o ye o tarasi ma ye enquête ma kɛ foyi ma kɛ o kuma a dira mɔgɔ min ma o kuma a y'a san sira jumɛn fɛ a y'a san voie modèle jumɛn de fɛ miliyari 11 k'o dira mɔgɔ ma ko bolila n'o ye et puis ni armement yɛrɛ bɛ sa wari bɛɛ tɛ di ɲɔgɔn fɛ fana c'est à dire a y'a ta hali sini u ma sɔn enquête ka kan dɛ Sanogo y'a sen d'a kan Assimi Goïta fana nalen a kuma wulila Kassim Tapo y'a kuma wuli a kuma fɔ justice a baara pression kɛra ko ka justice ko ka enquête ka ko la Assimi y'i sen da o fana kan bon o mɔgɔ kelen mun y'o kɛ 2012 Assimi tilara k'o mɔgɔ kelen ta tuguni k'o k'a ka conseiller Kuluba o de ni Assimi bɛ ka jɛ ka ni armée kelen fana labɛn mɔgɔ min y'a to an ye Kidali perdi Malien aw ni Ala na kɛra cɛ mɔgɔ minnu et puis IBK bɛ bin don min Dayiru Danbɛlɛ de fana kɛ IBK ka ministre de la défense o mɔgɔ kɔrɔ sɔrɔsi kolo sɔrɔsi kɔrɔpile sɔrɔsi zon sɔrɔsi mɔgɔlankolon dɛ a y'olu de kɛ ɲɔgɔn kan a n'olu de bɛ ka jɛ ka armée diriger bi ka Sadou Kamara k'o den kɛrɛfɛ ani ni mɔgɔ ninnu de ye armée faga miliyari 11 min sɔnna yala politicien d'a kɛ yan non a ko minnu ye politicien ye dɛ olu de filɛ ka taa sɔrɔsi kɛ minɛ suɲɛni na bolo bɛ npalan kɔnɔ bon aw ni Ala n'a kɛra cɛ o jamana bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo jumɛn et puis an ko justice parce que diɲɛlatigɛ yɔrɔ dɔ bɛ ko injustice bɛ yen Ala tɛ barika don jamana la n b'o fɔ maliyɛnw ɲɛna anw ka miliyari 11 de taara ji fiɲɛ fɛ fouet an taara a taara kɔrɔn fɛ o a taara tilebi o an t'a dɔn bon Assimi Goïta o enquête de kun kan ka kɛ dɛ Assimi y'a sen da o enquête kan ni mɔgɔ min ka d'ale ye ni mɔgɔ min kunkolo man di Assimi ye mɔgɔ dɔ ye kuma kolon fɔ depuis ko vive Assimi Goïta a vidéoman dɔw bɛ u ye Assimi dɔgɔya ka transition dɔgɔya diɲɛ la gosi tɛ o ma mun da o kan a dɔw y'u da yɛlɛma k'u bɛ transition fɛ dɔrɔn u taara Mali la foyi ma k'u la n'i bɛ Assimi Goïta fɛ n'i ko vive Assimi Goïta e ka dossier bɛ bila tiroir kɔnɔ bubagaw bɛ wuli o la mais ni Assimi Goïta kunkolo man di ye justice bɛ cybercriminalité bɛ wuli nɔfɛ u bɛ justice wuli nɔfɛ u b'a fɔ k'i ye suɲɛni kɛ o b'i tɔgɔ tiɲɛ ni Ala ma far'i kan hali denw bɛ ba i la ko Ala mɔgɔ min baara ka ngalon nɔrɔ adamadenw na Ala bɛ se ka barika don o la n'i ko mɔgɔ ka su tɛ ko i ka dugu tɛ jɛ Clément filɛ ngalon kaso de la bi mais dɔw ye miliyariw suɲɛ olu dalen bɛ Bamako olu lafiyalen bɛ dɔw ye miliyariw suɲɛ olu yɛrɛ nɔmɛlen bɛ ka tila ka promotion d'u ma bɛ Kuluba aw ni Ala na kɛra cɛ an armée b'an bolo wa ka zongorow ta k'u kɛ ɲɔgɔn kan hali François Hollande nana don min na général Yamusa Kamara tun bɛ François Hollande kɛrɛfɛ Français ka président ni général Yamusa kelen de ye Faransi wele ko Faransi ka na intervention militaire kɛ ani jɔnkunda ninnu bon aw ko an ka bana fura aw ko problème bɛ Mali kɔnɔ bi u bɛ ka taa baga minnu bɛ ka kuma réseau kan peut-être dɔw bɛ kuma u bɛ dimi u bɛ kuma fɔ mais n bɛ kuma kelen fɔ ɲɛna maliyɛnw kuma tɛ ka to ko Mali bɛ ka dɛsɛ ka kɛlɛ kɛ dɛ u bɛ ka kumakɛlaw bali parce que olu jogo jugu ne bɛ ka nin kuma mun fɔ ne mɔnɛ bɛ Assimi la bi hali bina mɔnɛ tɛ Assimi la bi Assimi bɛ miiri ne Seku Tunkara bi ka tɛmɛ bina kan ni ye Seku ye bi mais ne ɲɛ tɛ ko la ko bɛ se ka ko min kɛ ko mun bɛ ne bali ka kuma a tɛ yen quoi u bɔra fɔlɔ ko Choguel Maïga de bɛ ka information di ne ma Docteur Choguel tun bɛ premier ministre wagati min na u ye diɲɛ nkalon te u ko ne bɛ ka bɔ ni information fɛn fɛn ko Choguel de bɛ ka di ne ma Choguel filɛ kaso la bi mais ne bɛ ka bɔ ni révélation ye Sadio fagara cogo min ne bɔra na sɛgɛrɛ ye Choguel m'o fɔ ne ɲɛna n'est-ce pas bon ne kɛlen bɛ k'u tɔɔrɔ de u ko tuguni ko Alassane Ouattara 80 millions di ne ma o kɛra nkalon ye diɲɛ nkalon te mais n bɛna deuxième vidéo spéciale kɛ a y'aw kɛ pewu an bɛ nali ko n'an bɛ taa an bɛ se u bɛ nkalon nɔrɔ adamadenw na cogo min k'i image nɔgɔ u y'anw yɛrɛ bila a fɛn dɔ kɔnɔ sisan n bɛna kuma di sisan bilahi talahi sisan n bɛna kuma di sisan foyi tɛ yen hali ne Seku Tunkara jɔlankolon photo b'a bolo n'a ma bila n tɛ yafa o ma ko b'aw kunkolo kɔnɔ
aya beke ma abel tla kane sigile réseau ka bo ka jogo jugu ira bela beka daji toi kun chamanchela y a rien qui peut m'arrêter aw tene don hadibi nebe kuma bi nebe mbe kuma kelen fana fonyana nebe fen ke malikola neta kengere ikuy nebe ka kuma mi ke malikola nin corona che neta ka kengere nte warin nante place ni nambe ka ke malendundi al nebe drome kelem la gata malla ne ba ke malendundi ne la fialen bia nebe stasa mbeta jege dunganda ne la fialen bia fui aw tena ne balika ni la kili ameriki aw ba yere segera abe koko ke ne be fen ke malla ne ba ke mbalmaudi nin corona che ne ba ke mbalmaudi somogo parce que somogo be bela abana mais ne ba ameriki fui na ne jane be shiki anete tamalla ça ne me dit rien fui te ne déranger wala bil aw teka fui kenela fui putra teka kenela ko ka ne bali foni ala yere muna tekede mais aw teka ne bali ka kuma awamba jogo jugumbe dugola ninkume ka ndade koko ka mena bede formale onyana zina meka kuma mfana fo nya perevu yola kasim anga kasim ga kuma tola me kasim boraya fo yamus et puis obetla ka i chantage de kila de anga kuma tola me. Je ne comprends pas, je suis stupéfait, je suis abasourdi, je ne comprends même pas pourquoi cette allusion, parce que c'est lui qui est concerné, c'est lui qui sait à qui il a payé ses 11 milliards, qui sait qui il est parti avec l'argent, au moins il le connaît, moi je ne le connais pas, je n'ai jamais entendu parler de lui, c'est lui qui est venu nous l'apprendre à l'Assemblée, qu'il a payé 11 milliards à un Ukrainien qui a disparu avec l'argent. Moi ça m'a étonné, j'ai dit je trouve ça étonnant. Voilà. Ça s'est arrêté là. Aujourd'hui s'il vient dire, il vient m'inviter à aller poser la question à Ibeka, il aurait fallu qu'il dise ça en 2012. Voilà. 2012, Ibeka était simple député. Voilà. Il n'était même pas membre du bureau de l'Assemblée nationale. Voilà. Boy, aere, kuma mbeme. Ni aro ni karabe, ni mabose ku tungara daw. Asimi asina ni dossier dika. Anga milliard besengi fana shwena tuguni. Anga jango fana lame. Asimi sinda ja, anga nukuma fana lame tuguni. Et dans le cadre de l'animation de la Semaine nationale de lutte contre la corruption, le procureur général de la Cour suprême a accordé une interview à une de nos équipes de reportage. Il ressort de cet entretien que de 2021 à nos jours, une dizaine d'affaires ont été traitées impliquant une quarantaine de personnes, dont 11 anciens ministres. Des affaires qui font ressortir un détournement d'environ 80 milliards de francs CFA. Écoutons. Abela jele kuma mesa. Milliard pisigi o shwena o tikimado a bengen nango dambeli mun kumbe SMDT la a o boa place la dron mais naga soro mogo do du mogo were gansan do akumbo tigi dun kaso la mali a ta ka da nyakoro ne jamana molol jime a ta ka da u yere dade ko milliard u yere tarat fotel la ko mali milliard bisigi shwena milliard bisigi wa fora ngina sans fladi Ninkara ni video kara depuis 2024 chien jol nebe ka video yira anga milliard bisigi masoro olu te faso de njugo ede olu munu anga milliard bisigi ta ka flu kono olu te faso de njugo ede mais munu be bok ko ka klanta fo olu de faso de njugo yi ala bi se ka barka do jamana la ala se ka barka do la jamais nebe danga do ne mogo qui est faso de njugo di mogo ke de mali njugo yi ala ede masauka masai ala beta tien a be halaki ala ka beta tien ala ka be lebu et réseaux sociaux inka ala ka be ke yeko fly réseaux sociaux inka fona ka soro malé on était ka faga anga sorasi debe ka faga mogodo ki sigile to ka manga milliards dun fema bola mogodo ki sigile to ka taka idugo ka ta fara tero ka malé on jafa kanga siternu jeni malien de do ka kariya kata fara terroristu ka terroristu deme kanga siternu jeni kanga sochi kanga dugu perdi ka anga dugu jeni ka mogo faga ka musokono faga malien fenfen be ni ko in kofe ka fara terroristu ala a be lebu a beta tien a be halaki mama bala mama be fa kanga jamana na folo shwen galonka ala kana shi faga ni ala ma shi lebu mogo fana be ka ta fara terroristu kanga mali janfa ala ede nyabe belade ala kana shi faga nala mu libu ala ku blaka fronto ala ku beta tien mogo munu be ka barake nui voilà mogo munu be ka barake ni tero yi ala ede nyabu la de
i kunu faga ni mu lebu ne bɔra kuma la bɛɛ ka fɔ ko amina maliyɛnw n bɛ épisode wɛrɛ fana kɛ sini tuguni nin ye film nin ye feuilleton de aw tɛ ne bila diversion kɔnɔ bilen c'est fini ka sise kirikaraw créer u ye nin de fɔ don dɔ la n bɛna tila ka don o bɛna vidéo deuxième vidéo fana k'aw sigi n bɛ bɔ n'o fana ye donc o de kun don aw kan bɛn maître Kassim Tapo ye kuma kelen fana fa ka kuma la n bɛ fɛ maliyɛnw ko lajɛ yarɔ maître Kassim Tapo a kelen ka général Yamusa Kamara ɲininka u taara ka taga plan dɔ labɛn général Yamusa Kamara taara Sanogo de pousser san ka plan dɔ labɛn k'a fɔ ko maître Kassim Tapo ko ye terror de ko de bɛ ka bere yara wagati bere urujiw ani bere vɛrɛw kun man di o ka sɔrɔ ale Yamusa kelen de kun bɛ ministre de la défense la sisan komi maître Kassim Tapo bɔra u ka miliyari 11 suɲɛni kalama o y'o kuma fɔ assemblée la u taara fɛɛrɛ dɔ de labɛn k'u bɛna maître Kassim Tapo ko k'o minɛ ko parce que ko de bɛ ka bere rouges pousser bere vɛrɛw contre la ala y'a kɛ colonel dɔw bɛ yen o fana bɛ complot in na olu y'a dɔn ko maître Kassim Tapo de dɔrɔn ko olu ko ayi ko ça passe pas u yɛrɛ ma ɲɔgɔn cɛ o ma bɛn a la an ka maître Kassim Tapo yɛrɛ lajɛ a bɛ n'o fɔ a y'a ye a ye sɔrɔsiw ka plan ye dɛ c'est nin bɛ ka nin fɔ maliyɛnw ka faamuya sɔrɔsi cɛ bɛ sɔn ko min ma fanga nɔfɛ sɔrɔsi bɛ nkalon dɔ nɔrɔ i la bilahi hali politicien tɛ sɔn ka nɔrɔ i la nkalon tɛ ka maloya t'a dɔw la mais sɔrɔsi yɛrɛ wolo bi a y'a ye o tuma na maître Kassim Tapo la nɔgɔ cogoya min na a yɛrɛ bɛ n'a fɔ aw ɲɛna c'est pour vous dire que aw ka kɔlɔsi ninnu bɛ ni ninnu ɲɛ b'a la i bɛ k'u ka défaut dɔ fɔ u ka ko dogolen dɔ fɔ u bɛ diɲɛ nkalon bɛ nɔrɔ i la Clément b'o de problème kɔnɔ Choguel Maïga b'o de kɔnɔ Ben le cerveau b'o de kɔnɔ u bɛ nkalon nɔrɔ i la quoi ala yɛrɛ de bɛ se k'i bɔ n'u ye nkalon nɔrɔ i la bilahi hali fa ni ba ni min kɔlɔsi o bɛ tigɛ i la an ka maître Kassim Tapo yɛrɛ kumakan na mɛn yan yɔrɔ la 11 milliards qui ont été payés à un Ukrainien par le ministre de la Défense. J'étais vice-président de l'Assemblée nationale. J'ai simplement exprimé mon étonnement qu'on ait pu, dans des conditions aussi légères, payer 11 milliards de nos deniers, un pays comme le Mali. Dans ces livres également, les généraux vous tensent un peu, ils disent que vous êtes un avocat un peu bavard. Est-ce que vous vous plaisez dans... Le général, il peut dire ce qu'il veut. Franchement, moi, je ne suis pas à ce niveau, quoi. Ce que je peux vous dire, par contre, c'est que la première fois où j'ai vu le général Yamusa, je l'ai dit déjà, il était ministre de la Défense. Le président de la commission loi, Diko, Amadou Diko, qui est de Bariweli, il est là, il est vivant. C'était lui le président de la commission de défense. Yamusa dit que j'étais membre ou vice-président. Je n'ai jamais été membre de la commission de défense. C'était Diko. Diko est venu ici me prévenir que les gens de Kati, il en faisait partie à l'époque, hein, le ministre de la Défense là, et que j'étais visé par eux parce qu'on leur a dit que j'armais les bérets rouges, qu'il fallait que j'aille le voir. Diko est venu me voir ici à minuit. Il a insisté, il m'a pris rendez-vous. J'ai été voir Yamusa. Il était avec 2 collaborateurs qui étaient des colonels ou lieutenants-colonels, qui ont dit qu'ils ont été mes élèves à l'ENA. Quand je me suis expliqué, ils ont dit, mais monsieur le ministre, on vous a dit, monsieur n'est pas comme ça. Notre maître qu'on a connu, qui nous a enseigné, n'est pas genre à rentrer dans des complots comme ça. Voilà. Moi, ça me suffit. Yamusa qui a eu ça, allez Yamusa voulait assemblée de kono. Taille 11 milliards chouin. Yamusa camarade de flé. Kataka dossier de gland ko ale de be ka bere rouge ou marfa di ko marfa ba le bulu kale Kassim Tapo ko marfa ba le bulu kale de be ka marfa di bere rouge ma ko kata bere veru kele o wakati malien si kunte politicien fait ni kungo ko ko ke malien be kumbe dala al nere kumbe dala oro ko so ni o kuma chama fo bi mo ko chama be dala ne te jigi mo ko chama na bon ay Kassim Tapo ka kuma le fait que ale ko Yamusa ma e soro suga milliard taningele mu chouin o kara choko jume o tara dossier de gland le contrôle k'a fɔ k'u kuma n'ale minɛ di donc dɔ d'ale la sɔmi minuit k'a ka taa Yamusa voir ko Yamusa mago b'a la c'est à dire plan kun ye mun ye maître Kassim Tapo bɛ taa dɔrɔn u b'a minɛ ka bɔ Mali télé la k'a fɔ ko marifa b'a bolo k'a bɛ ka marifa di bere rouge ma bon Yamusa Kamara ni minnu kun bɛ ka complot labɛn dɛ jaja maître Kassim Tapo y'olu kalan ka tɛmɛ olu ɲɛ su maître Kassim Tapo kan olu ko Yamusa Kamara ma ko non ko Kassim Tapo t'o kɛ k'a ka baara to yen ale ko ka jɛwel ko so adamaden ɲumanya kan ɲi dɛ a yɛrɛ dada fɔ a bɛɛ lajɛlen bon a y'a ye sɔrɔsi bɛ sɔn ko ma jɛnatigɛ la
ay Sorasi kebe sonko o Yamusa Kamara kele de flek aka o nambara to dia virisi aka o galonteke denga virisi kodo Assimi Goïta la Yamusa Kamara de ni kolangolo ndamna depuis 2012 ani Assimi Goïta flek kuluba flek a sego ko kele de ka Yamusa Kamara to ministre de la défense la Mali Sorasu kele ma be o Yamusa Kamara kele o de flek kuluba bi Mali Sorasu te ka be Sorasi ngene be ka ta kaso la o wati kele ale de bere rouge kasanogo bla bere rouge la bere fe fakara Yamusa Kamara no la be o mo kele o Sorasi kolo kele o zon namara ton galontegela o de fla Assimi Goïta krefe Malion ala bi se ka barka do jamana la mbeka kuma meni nga kashi me mo chamante ka fam ame gele fefe kono bi Assimi ka gele ya di du terroriste be teme Yamusa Kamara kan awni ala che akumana che makusa bo ube nekila ni u toro ku be galon roila bo Yamusa kunfle akumana Kassim Tapo makusa un coup a doni kele kama ukume fekata Kassim Tapo ira tere la ko ale de be ka marfa di berujuma o ku ya ka carrière tienindi Sorasi do be o ko so mba fo Sorasu nyana ku jogo changer nere somo ko Sorasi nyuma be parce que Sorasi do de fleka Maître Kassim Tapo sauver temps. Bobe nekila. Ubi to tien ka I kanuma I muso ube mal do ke quoi. Nemi kolosa abe Sorasi yere fono nugi do ila quoi. Mais Sorasi bete. Orogo soma fo Malion nyana. Nous me fin gira Malion na kolosi ula. Tout ce qui brille n'est pas l'or. Ogmana tia magosa. Ba ni o toro be galon no ila. On galon virisi ode. Yamusa flek ko Assimi Goïta labi o Yamusa kele o de bere rouge ni bere veru bla nyona ngangalo teke saya fefeka o Yamusa kele flek Assimi Goïta krefe bi Mali Sorasu te kabe bon en tant que Yamusa be ni korona che Mali Sorasu te be ne bora kuma la ako kap abe feka nga problème de ngini ya problème do ere de fana falling flower ngana bituguni ni fana épisode wera di ala ka kani man tabaka Allah enene manyu